Ayiwa an ka foli be aw bɛɛ lajɛlen kabini aw sigiyɔrɔ la. Aw simlayi an ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaru m'an bolo ka dɔ kulo ka dɔ o de ka fɔ ko Bamakɔ Lafiyabugu a yira ka fɔ ko zone dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko ale yɛrɛ kɛra sababu ye ka yɛrɛ. Ayiwa kibaru minnu sera ma koɲɛ la olu yɛrɛ na ka fɔ ko min ye araba dɔ ye juin kalo tile fɔlɔ kɔnɔna la ko kɛrɛnkɛrɛnnenya dugu tilama fɛ ko nin ye cɛ dɔ de kɔni ye ko a ye moto taxi tigi kɔni najɔ ko ka taa ale bila a dagayɔrɔ la. Ayiwa tuma min na ni moto taxi tigi kɔni jɔra ko u ye sira daminɛ. Ayiwa sira in kɔni kɔnɔna la cɛ in y'a lajɛ ka marifa dɔ moto taxi tigi la ko ka jigin ko ka moto kɔni d'a ma. Moto taxi tigi ale kɔni sera ka jigin ka moto di ni makofɔlen ma k'a ka taa. Ayiwa tuma min na ale kɔni kun ko k'a bɛ ka taa moto taxi tigi in kulela ko a ye zon bɛɛ o wagati la ko maaw kɔni bɔra ka dɛmɛ dɔ a ye u ye ni moto tigi in kɔni gɛn. Ayiwa ko gɛnni kɔni sen fɛ ale yɛrɛ kɔni ja wuli kojugu ko a taara yɛrɛ bila fossé kɔnɔ. Ayiwa bi ne fossé kɔnɔ k'a jugunna kosɛbɛ o de sen fɛ ko u ye ci bila sapeur pompier mɔgɔw ma ani polisi 5e arrondissement polisiw. Ayiwa olu kɔni sera nin kɛnɛ na olu y'a lajɛ ko nin zon tɔgɔ in kɔni joginna kosɛbɛ o y'a cɛ ka taa ne Gabriel Touré la. Ayiwa tuma min na ale sera Gabriel Touré la a yira k'a fɔ ko ale kɔni fatura. O kɔni t'a bannen kiritigiw ye sɛgɛsɛgɛli kɛ nin zon tɔgɔya in na. Ayiwa u y'a lajɛ k'a ka sagi dɔ kɔni kun b'a bolo u y'o kɔni lajɛ. Ayiwa sagi in kɔnɔna la kabakoba dɔ kɔni yera kɔnɔ o de ye k'a fɔ ko polisi kariti kɔni kun bɛ nin cɛ in kun. Ayiwa polisi kariti kan tɔgɔ min kun b'a kan Sulemani Kulubali o de tɔgɔ kɔni kun bɛ nin polisi sɛbɛn in kan. Ayiwa nka an kɔni t'a dɔn an bɛ wagati min na bi n'a sɔrɔ zon tɔgɔ in de kɔni yɛrɛ kun ye polisi ye walima n'a a ye maa wɛrɛ de ka kariti ta an bɛ wagati min na ko bi o jaabi kɔni t'an bolo. Nka sagi in kɔnɔna la marifa yera kɔnɔ ani marifa fana chargeur o bɛɛ lajɛlen kɔni yera sagi kɔnɔ. Nka min ye 5e arrondissement mɔgɔw kɔni ye u y'a yira k'a fɔ k'u bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a ko la walasa nin ko in ɲɛ bɛ se ka dɔn cogoya min na. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya m'an bolo ka dɔ kulo kan o de k'a fɔ ko Kati ko kamiyɔnba dɔ kɔni bɛ yen nɔ n'o ale ye essence kamiyɔn ye ko tasuma kɔni wulila la o hukumu kɔnɔna la ko maa kelen kɔni bɛ yen nɔ k'o fatura. Ayiwa kibaruya mun sera ma olu y'a yira k'a fɔ ko mɛ kalo tile 30 kɔnɔna la wulada sumani fɛ nɛgɛ kanɲɛ 17 kɔni kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko citerne dɔ bɛ yen nɔ ni ale falen kun don taji la essence. Ayiwa ko litiri min yɛrɛ kɔni kun b'a kɔnɔ k'a bɛ litiri ba 45 kɔni bɔ k'o de kun bɛ nin mobili kɔnɔ. Tuma min na ale kɔni kun bɛ ka yɛlɛma station kɔnɔ wa k'a kɛra station min na k'o de ye yara ye ale kɔni taji kɔni kun bɛ ka bɔ camion kɔnɔ ko ka yɛlɛma station kɔnɔ o hukumu na sa ko tasuma wulila nin kamiyɔnba in na o sen kɔni fɛ u ye ci bila sapeur pompier mɔgɔw ma Kati sapeur pompier mɔgɔw ale ni dalabilata ko olu sen fa kosɛbɛ ka se nin yɔrɔ kɔfɛlen na walasa u bɛ se ka tasuma in kunbɛn nka u kɔni ye caman kɛ nka o bɛɛ n'a ta a yirala k'a fɔ ko maa kelen kɔni bɛ yen nɔ ale fatura maa dɔw fana bɛ yen olu joginna nka o joginni ninnu kɔni ma kɛ damatɛmɛ ye. Ayiwa a yirala k'a fɔ ko nin taji yɛlɛmayɔrɔ la ko lakana fɛn fɛn kan ka kɛ walasa a kana kɛ kɔlɔlɔ ye maa ma ko olu kun ma matarafa ko o de kɛra a sababuya ye o ni hukumu kɔnɔna la min ye sapeur pompier mɔgɔw ye k'u b'a laɲini population fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya maa minnu bɛ yen nɔ n'u gɛrɛnen don station na ko u k'a lajɛ ka lakana minnu fɔra k'u k'o kɛ ni taji bɛ ka yɛlɛma k'olu sabati walasa u bɛ se ka kisi a kɔlɔlɔw kɔni ma. Ka bɛ kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen nɔ ko n'u kun taara tunga la n'u y'a laɲini k'u bɛ segin ka na u faso la u yɛrɛ ko maa 249 ko olu kɔni seginna an fɛ yen nɔ. Ayiwa fɛɛrɛ kura minnu sigilen don OIM fɛ n'o o ye Organisation Internationale pour les Migrants ale ni Union Européenne olu ka fɛɛrɛ kura in o de ye ka dɛmɛ don tungalatagala minnu bɛ yen nɔ n'u sɛgɛnnen don tunga la n'u bɛ fɛ ka segin ka na u faso la ko u b'u dɛmɛ o dɛmɛ ninnu kɔni hukumu kɔnɔna la mɛ kalo tile 30 kɔnɔna la ko Bamakɔ Pankuru jigiyɔrɔ la maliyɛn tunganakɛ minnu bɛ tunga la n'u y'a laɲini k'a fɔ k'u bɛ segin ka na Mali la ko maa 249 ko olu kɔni sera ka na an ka jamana kɔnɔ. Ayiwa a yirala k'a fɔ ko ni maakofɔlen ninnu kɔni tun bɛ Aligérie jamana de kan a yirala k'a fɔ fana maa minnu nana ko maa 235 ko o bɛɛ ye cɛ ye wa maa 14 kɔni bɛ yen nɔ k'o ye muso ye wa denmisɛnnin 11 fana kɔni tun bɛ olu la. Ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ ko a yirala k'a fɔ maa dɔw kɔni tun bɛ yen nɔ ko o kun minɛlen don banbagatuw bolo ko olu kɔni bilara. Ayiwa kibaruya mun sera ma koɲɛ la olu y'a yirala k'a fɔ ko mɛ kalo tile 19 kɔnɔna la Médecins Sans Frontières n'o olu ye baɲumankɛ tɔn dɔ ye n'u b'an fɛ yen nɔ kabini wagati jan ko olu ka baarakɛla maa 8 kɔni kun minɛlen don banbagatuw bolo. Ayiwa ko maa 6 ɲɔgɔnna kɔni kun bilalen don ka a tɔ kun ye maa 2 ye ko min ye mɛ kalo tile 30 ye ko olu fana bilara. Ayiwa ko maa 2 min kun bɛ yen nɔ n'olu kun minɛlen don ko Dawuda Togo ale ni Yusufu Ɲagali nka u ka mobili 2 min kɔni bɛ yen nɔ n'o kɔni kun minɛla ko o ma bila an bɛ wagati min na ko bi.
aywa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi don kibaru ye ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la